dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu don warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yere ta sita sita ka numéro flani wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunia a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye suma kan ka kɛ nka sɔgɔmada in na kuma caman b'an bolo conseil des ministres ale batakiw b'an bolo an kan ka kuma ale kan conseil des ministres mana tɛmɛ ka bɔ yen Sadio ale tun bɛ Bugunikaw fɛ yen olu ka yɔrɔ kura kurumokari la jamana kɔnɔna fana na kibaruya misɛn dɔw bɛ yen an na olu di ɲɔgɔn dan min bɛ kɛ ka se ka tali kɛ faso ka baarakɛdaw la fana o fana bataki bɔra ka bin ale ni premier ministre yaasa adamadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na fɛɛrɛ mun sigilen olu ka ko la fana an n'an da don o bɛɛ lajɛlen na bi sɔgɔmada in na k'an to daga kun kan yan i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na bi ye sibiri ye janvier kalo ale tile 18 san 2025 Segu kɔnɔna na yan bi an b'a yira o la k'a fɔ degun dɔw bɛ maa dɔw kan maa minnu bɛ yen bi ni olu kɔni sigilen don GDCM ale ka usine ba min bɛ Segu yan o kɛrɛfɛmaaw olu bɛ degun baden kɔnɔna na a ka di dugudenw ninnu kɔni ye
ɲɛmaw ka fɛɛrɛ sɔrɔ o ko in na sabula olu ka degun barika bonyana kosɛbɛ u wulila ka fan bɛɛ lajɛlen munumunu salo ɲɛ tɛ ka sɔrɔ a ko la nka n'ala sɔnna ma an bɛna na sɛgɛsɛgɛli kɛ GDC mɔgɔw yɛrɛ an na kuma di olu yɛrɛ ma min ye sigida in yɛrɛ mɔgɔw ye fana u bɛ degun min kɔnɔna na an na olu fana jaw ta u ka se ka o ye Ɲorodi Sahel kaw fɛ yen olu ka PR min yɛrɛ bɛ n'o ye PR ye ale kɔni yen tɛ dugu kɔnɔ dugudenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko contrôleur financier kɔni bɛ yen nka k'a fɔ PR kɔni o ɲɛ tununnen n'u la nin waati in na a ka d'u ye mara kamabɔli hukumu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka ɲi i sigiyɔrɔ la nin waati in na Bamansiwale ni ka wale kɛbaa caman bɛ yen bi ka kɛ ni armée ale ka wulikajɔ ye olu fana bɛ ka marifa bila yɔrɔ caman n'ala sɔnna a ma sini kibaruyaw la an na fɛsɛfɛsɛli k'aw ye a bɛ se ka faamuyali kɛ o la cogo min na Wolomasiri tabaw olu ka daga min bɛ sigira Bugunikaw fɛ yen Buguni gouverneur ale tun b'o ko kunna min ye Wele Jalo ye général de brigade ale tun bɛ yen chef d'état-major Baru kɛlɛtigi o fana tun bɛ kɛnɛ kan Sɔrɔdasiw ka ɲɛmaayaso fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen Buguni maire préfet ni dugu maabaw bɛɛ lajɛlen ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye ale yɛrɛ kɔni y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ a y'a jira dugudenw na ko min ye Buguni ye k'an jɔli Buguni kɔrɔ caman bɛ a la nka nin ye kan in dayɛlɛli ye ka bɛn n'an ka jamana sɔrɔdasiw olu ka yɛrɛta o san 64 ye o kɔrɔ fana b'o la min bi n'o b'a jira k'a fɔ bɛn ni kelenya cɛsiri wulikajɔ ani maaw n'u bolominɛw lakɔlɔsili o bɛ se ka kɛ cogo min na kuma daminɛ na Sadio a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen bi ni olu binna an ka kɛlɛkɛdagaw kɔnɔna na an ka kɛlɛkɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na Mali o bɛ se ka suma cogo min basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min tasibila kɛra olu ye a ko ko jɛrɛ min filɛ nin ye n'o y'u fara ɲɔgɔn kan sa a bɛ tali kɛ jamanakuntigi ka kuntilenna min ye k'a jira sa k'a fɔ ko ka ninkura fiyɛ an ka Wolomasiri tabaw la wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na Buguni sɔrɔdasiw ka dagayɔrɔ min tilalen filɛ nin ye k'o ye Bugunikaw yɛrɛ ka laɲini belebele ye laɲini min bɛ tali kɛ Buguni yɛrɛ tariku la sabula Buguni bi bi in na Mali marabolo 11 don a fana kilomɛtiri 170 o de b'a ni Bamakɔ cɛ min ye Sikaso kilomɛtiri 210 o b'a ni Sikaso dugu kɔnɔna cɛ wa min ye an lamini jamana 2 fana Côte d'Ivoire ale ni Laginɛ dancɛ bɛ Buguni n'olu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Buguni ale bilama dugujukɔrɔ nafaw olu caman bɛ ka ye yen o baaraw hukumu kɔnɔna na min ye Buguni kan ye a bɛna jɔ Sadio ko ko kan in kɔni bɛna kɛ sɔrɔdasiw ka sigiyɔrɔ 82 de ye a bɛ fɔ masa ko régiment blindé o de bɛna sigi ye a kɔnɔna na sa a y'a jira sa k'a fɔ ko u ye kɛlɛkɛcɛdenw ta yaasa ka se ka labɔli kɛ ka kɛ ni jamana mɔgɔw ka laɲini jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye nin waati in na min ye siyɔrɔ ko ye dumuni ko Wolomasiri tabaw o ko bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan ka kun kan a ko ko ale yɛrɛ nisɔndiyalenba jamanadenw yɛrɛ nisɔndiyalenba o hukumu de kɔnɔna na sa min ye kanw ye olu jɔli kɔni daminɛna an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Buguni ta in ye a y'a jira k'a fɔ ko a jɔyɔrɔ bɛna bonya kosɛbɛ sabula Buguni ale ni Bamakɔ dancɛ bɛɛ lajɛlen bɛ o dɔn wa min ye Wolomasiri tabaw ka nin so ninnu ye sa a ɲɔgɔnna caman bɛna jɔ an ka marabolo kɔnɔna na sɔrɔdasiw mago bɛ se fɛn o fɛn ma nin waati in na o bɛɛ lajɛlen bɛna bila yɔrɔ in na yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka don cogo min na Buguni n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a kɔni ye samɛ foli kɛ sa sɔrɔdasiw ka san 20 san 64 hukumu kɔnɔna na a ye bɛɛ lajɛlen fo ka sɔrɔ ka yɔrɔ kurunbo karili baaraw olu kɛ a y'a jira sa k'a fɔ kɔni ko min ye baaraba in ye sɛgɛn tɛna kɛ ɲinɛ tɛna k'a ko kɔ yaasa min ye dugudenw ye olu bɛ se ka lafiya cogo min carte biométrique an tun y'a kuma fɔ ale bilama bɛ sɔrɔ 1000 ni maa min b'a fɛ k'a dilan i yɛrɛ ye o mana tɛmɛ ka bɔ yen fana ni maa minnu bɛ jamana kɔ olu ta ye 1600 ye n'i b'a fɛ k'a sɔrɔ a nɔgɔnin fɛ tile 2 kɔnɔna na o ye 2200 ye bi na Bamakɔ polisiso k'a daminɛ arrondissement fɔlɔ la fo ka taa se 14 ma min bɛ ACI kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen b'a dilan Kalabankurakaw fɛ yen a bɛ dilan yen fana Kati Hɛrɛma kɔnɔ ani Kati Kura olu fana bɛ a la sɔɔni dɔrɔn min ye Segu ani marabolo tɔw olu fana ta bɛna daminɛ carte biométrique a sɔrɔli nafaba de b'a la nin waati in na sabula a baara a kan ka yakubaya ka sigi sen kan ale de bɛna to maa kɔni b'i ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa n'ale b'i bolo fɛn bɛɛ lajɛlen de b'i bolo baara sugu bɛɛ bɛ se ka kɛ ni a ye
Minaka ulu ye gouverneur kura sɔrɔ ni ye Minaka gouverneur kura ye o ye colonel major Lansini Konate ale kɔni y'a ka qualification kɛ kunu min ye kiiritigɛlaw minnu sigilen don Minaka fɛ olu ɲɛkɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara in a kɛra Gawokaw fɛ yen Minaka surasi kuntigiw a marabolotigiw ka taa sa kabilatigiw bɛɛ lajɛlen ma olu tun bɛ kɛnɛ kan min ye qualification ye o b'a to sa n'o ye colonel major Lansini Konate ale ka taa ka baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ Jara Ase ye Kulukoron Dulati kɛnɛ ye a kurumo karili hukumu kɔnɔna na sa degun sera maa dɔw ma 56 ko olu de kɔni joginna minnu ye wulikajɔ min y'a to sa ni maaw kɔni u su fɔra ɲɔgɔn na fɔ masa ko min ye jama caya kojugu fɛ maaw ye ɲɔgɔn foroki o ɲɔgɔn foroki ne senfɛ sa maa 56 ɲɔgɔn na olu kɔni joginna min ye 56 kɔni ye sa 55 olu bɛɛ lajɛlen furakɛra olu bilara ka t'u ka so npogotigi ni kelen bɛ yen o si bɛ san 13 la ale kɔni maralen don fɔlɔ nka min ye ani o tɛ to ko in senfɛ i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔlakaw y'a fɔ cogo min Kulukoro gouverneur a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen u taar'u ɲɛda maa ninnu bɛɛ lajɛlen kan yan'u ka t'u ka so npogotigi min fana bɛ yen sa ni maa bɛ yen n'o joginna nin ko in senfɛ o bɛɛ lajɛlen furakɛra jamana yɛrɛ ale ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na yaasa a ko in a bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min na gouverneur kɔni ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw tigɛ sa min ye npogotigi in ye ale fana ka furakɛliw ka kɛ bɛrɛ o kɔnɔna na Bankas marabolo ɲɛmaw mairelakaw olu ye welelemada kɛ sa ko min ye ekɔli karamɔgɔw ye k'u ka segin ka na Jalasago ni Sokura ekɔli karamɔgɔw k'olu caman ye yɔrɔ bila maire kɔni ko k'u bɛ nin kalo in tile 31 d'u ma u ka segin ka na u ka baaraw la n'o tɛmɛna ka bɔ yen sa min ye kɔni olu yɛrɛ b'a ɲini u fɛ u kana nin kɛ sabula min ye ekɔli karamɔgɔntanya a maɲi a b'a to denmisɛnninw bɛ kalan colo wa kalanso caman bɛ bi Jalasago ani Sokura kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen datugulen don sabula ekɔli karamɔgɔ ko dɛsɛ o bɛ yen u kɔni ye welelemada bila sa maire ko min ye ekɔli karamɔgɔw ye u ka segin ka na yaasa kalandenw bɛ se ka kalan cogo min na musojɛkulu minnu bɛ motikaw fɛ yen kalansen sigira olu kunna kalansen min b'a to sa u yɛrɛ bɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la min ye npogotigininw ye ale ni musokɔrɔbaw olu bɛɛ lajɛlen kalansen ye tali kɛ o la a kɛkun ye min sa yiriwali min ye cɛsiri ani u ka se ka u boloma yɛlɛma u yɛrɛ ye a kuma in ye tali kɛ o de la Moti ale marabolo kɔnɔna na ɲɛfɔli ka ɲɛsin musow olu bɛ degun min sɔrɔ furuso kɔnɔna na o baara kɛra Bafulabekaw fɛ yen musolakaw ale ni cɛmisɛnninw olu caman kɔni welela sa ka kalansen kɛ yaasa min ye dantɛmɛ min bɛ senna nin waati in na furu kɔnɔna na o bɛ se ka dɔgɔya cogo min Bafulabe kalansen ale sigira sen kan baɲumankɛtɔn pasenda fɛ dɛmɛjɛkulu o ye alimanw ye ale ni ONIFAM a yirala sa k'a fɔ sa ko min ye jɛrɛ in kɔni ye kabilatigiw caman nana ekɔli karamɔgɔw ale ni tɔnjɛkulu yaasa ka se ka faamuyali kɛ sabula sen musow dɔrɔn tun t'a kɛnɛ kan cɛw olu jɔyɔrɔba yera nin ko in na conseil des ministres ale ye a ka laadala ɲɔgɔn ye o kɛ kununko olu b'a faama sigiyɔrɔ la sɛbɛn minnu tun bɛ sa u y'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ u ye sariyakisɛ kura dɔw sigi ministre ye baara min kɛ ani baara min bolo dalen n'u bolo ka kumaw ye tali kɛ o la ministre so min bɛ yen ni ale bɛ lakanako kunna sa ale nana ni sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ falen don bi na polisi ale direction générale baara kɛcogo la sabula polisi direction générale a tun bɛ baara kɛcogo min na kɔrɔlen ka kɛ ni nin waati in na min ye wolomasiri tabaw ye o bɛɛ lajɛlen kɛra kun kelen ye a yira sa ko ka yɛlɛma don o la polisi direction sɛbɛn minnu tun b'a bolo kabini octobre kalo tile 20 san 2024 ko kan ka yɛlɛma ka bɛn ni waati cogoyaw ye yɛlɛma in bɛna na to sa min ye polisi direction kɔni ale baara kɛcogo bɛna na falen ka kɛ ni sɔrɔdasiw olu ni état major tɔw bɛɛ lajɛlen ka baara kɛcogo ye protection civile n'o ye sapeur pompiers ye yɛlɛma donna olu fana ka baara kɛcogo la sarakisɛ min tun b'olu kun kan n'o o taara ka sigi sen kan sa kabini utukalo tile 25 san 1988 san o bɛna na yɛlɛma nin waati in na yaasa min ye sapeur pompiers ye olu ka ko taabolo ka se ka falen décret mun tun bɛ yen n'o kun sigira sen kan janvier kalo tile 30 san 2021 o fana yɛlɛma bɛna na don o la sabula a yira k'a fɔ ko majɛ caman de bɛ o la o bɛna na to sa min ye sapeur pompiers n'an b'a fɔ olu ma protection civile ma n'an b'a fɔ ko sapeur pompiers olu bɛna na inspection o bureau sigi min ye u ka direction min sigilen don musaka ko ale ni maaw ka ko kunna o bɛna na tila 2 ye olu walakata ka bɔ ɲɔgɔn na yɛlɛma tɔ bɛna na tali kɛ min na sa o ye bolofara minnu bɛ yen n'o ye direction ka bolofaraw ye
olu caman bɛna yɛlɛma ka kɛ direction ye service rattaché olu bɛ yɛlɛma ka kɛ direction ye o fana kɔfɛ sa min ye école minnu bɛ yen n'o bɛ sapeur pompier ka gun kan sa a n'a kalanbolo bɛɛ lajɛlen olu fana bɛna yɛlɛma ka ɲɛbaa kelen sɔrɔ groupement minnu fana bɛ yen n'olu sigilen don an ka marabolo kɔnɔna na olu fana tɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛna yɛlɛma min ye sariyakisɛ in ye sa ale b'a to sa min ye sɔrɔdasiw yɛrɛ ka gun kan na baara bɛ kɛ cogo min sapeur pompier olu fana ka don o da fɛ conseil des ministres halisa ka kɛ ni ministre min bɛ lakanako kunna ale ka sariyakisɛw ye a ye yɛlɛmali fana ta ka don polisi scientifique ale fana baara kɛcogo la min ye polisiw ka baarakɛyɔrɔ min bɛ yen sa n'ale fana tun ka sariyakisɛw tara kabini janvier kalo tile 12 san 2018 ko yɛlɛma bɛna don o la min ye polisi technique ani polisi scientifique ye ale ka se k'a ka baarabolo yɛlɛma ka kɛ ni jamana bibi na taabolo kura min bɛ a bolo min ye o waleyali hukumu kɔnɔna na sa majɛ minnu yira a b'a to bi polisi kɔni scientifique ni technique ale ka se ka kunnafonidi yɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ ye a ka se ka kalansen fana ni kalankɛyɔrɔ fana sigi a ka sous direction na min ye ka baarabolo da kɛ sa drone ko a bɛ se ka olu don ba la cogo min na ani subahana mansin tɔw bɛɛ lajɛlen ni yɛlɛmaba ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ni sɔrɔdasiw olu ka statut général n'a bɛ fɔ o ma ko statut général des militaires ministre min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn dɔ sirila bɛnkan sɛbɛn min bɛna sɔrɔ n'o bɛna kɛ fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min n'a bɛ fɔ o ma ko malidenko k'ale sɛbɛn kɔni fasira kabini salon ko décembre kalo tile 6 san 2024 a bɛ tali kɛ yɛlɛmaba la yɛlɛma min bɛ sa n'a bɛ fɔ o ma ko o ka baaraboloda min bɛ kɛ mali gouvernement ale ni association jɛkulu min sigilen don yiriwali ta sira fɛ an ka diɲɛ jamanaw kɔnɔna na olu ye bɛnkan ni sɔrɔ ni mali gouvernement ye yaasa ka se ka dɛmɛ kɛ dɛmɛ min n'o bɛ taa se sefa wari miliyari 88 miliyɔn 774 o n'a kunkanfɛn ko k'o di baara in sa ale bɛna tali kɛ yɛlɛma la yɛlɛma b'a to sa maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ degun kɔnɔna na marabolo dɔw kɔnɔna na olu bɛ se ka yɛlɛma cogo min u na fɛ sa ka yɔrɔw jɔ u ye yɔrɔ minnu b'a to u bɛ se ka baara kɛ u yɛrɛ ka u yɛrɛ boloma yɛlɛma dɛmɛ in ale bɛna tali kɛ sa ka kɛ ni maaw ye maa minnu b'a fɛ ka sɛnɛ kɛ minnu b'a fɛ ka nɔgɔ kɛ minnu b'a fɛ ka bagan mara kɛ ani jɛgɛ mara o ka di maa minnu ye waleya fana bɛna sigi sen kan sa kunnafonidi ko ta nasiraw la min ye saniya ko ta nasiraw ye kuranko sugu ale ni sanni feere ni kɛnɛyako ni kalanko bɛɛ lajɛlen bɛ a la dugu 850 baara in kan ka kɛ o de kɔnɔna na min ye komini 57 la marabolo minnu kɔnɔna don o ye kidali ye tɔnbɔkutu tawudeni nara ɲoro ani kayi olu de kan ka baara in kan ka kɛ olu de fɛ yen ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko min ye trésor ye ale fana baarakɛbolo bɛna falen sariyakisɛ min tun bɛ trésor kunna sa a yira k'a fɔ nin waati in na u bɛ musakaw kamaru cogo min dɔnlakaw tɔgɔ la ko fo yɛlɛma ka don o ko in na yɛlɛma in bɛna to sa degun fɛn fɛn mana na sɔrɔ wari ninnu kɛmaroli la ɲɔgɔn kan ani wariw farali la ɲɔgɔn kan an ka jamana kɔnɔna na n'a dafɛ bolo bɛɛ lajɛlen na sa trésor ale ka se ka o matarafa ka ɲɛ sariyakisɛ in a takun ye o ye maliden kura ale ni mali kura ɲɛtaa sira baaraw min kan ka kɛ ka bɛn ni san 2063 ye u y'o yira sa ka fɔ ko fɛɛrɛ bɛna sigi sen kan ka yiriwali kɛ k'a daminɛ a tako fɔlɔ la sa n'o ye san 2024 ka taa se 33 ma minisiri n'o ye sanu ye ale ladɔnniya kɛ k'a jira k'a fɔ sariya sɛbɛn yɛrɛ kɔni kun yirala ka ban minisiriw la kabini décembre kalo tile 27 san 2024 o b'a to bi sa ka lawaleyali ka daminɛ lawaleyali min n'o bɛna kɛ sa mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma sa o lawaleyali baara hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun kan ka kɛ yiriwa kɔnɔna na n'o y'a san 10 fɔlɔ ye ko k'o lawaleya minisiri kɔni y'a jira sa ka fɔ ko yiriwali baarabaw de bɛna sigi sen kan laɲini minnu kɛlen don sɛbɛn in kɔnɔna na ka se ka kun fɔlɔ k'olu baaraw kuntigɛli daminɛ jamanadenw olu bɛ se cogo min na ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ maliden kura dilanni ka se ka baaraw sigi sen kan fana min bɛna to mɔgɔw bɛ se ka se u yɛrɛ kɔrɔ ka baara kɛ u yɛrɛ ye k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ ka se ka jamana ale taabolo kuraw ka se ka olu faamuya min ye sɛbɛn in ye sa k'a kɔni bɛna to bi mali kura ale ɲɛtaa sira baaraw ka bɛn ni san 2063 san ye k'o bɛna sigi sen kan sa bɛɛ lajɛlen ka se ka i ka taa fan dɔ i ka nafa dɔn a la Aluseni Sanu ale y'o ɲɛfɔ conseil des ministres la k'a baaraw ninnu doni bɛna daminɛ conseil des ministres ale ladɔnniyara fana ka kɛ ni waleya min bɛ sen na bi n'o bɛ tali kɛ sa sariya kura min bɛ sigi sen kan n'o bɛna to sanu ale bɔcogo sanu bɔyɔrɔ min b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Corali Sud Est ale kɔni tun bɛ sanu bɔ an ka jamana kɔnɔ Sajola marabolo la a yɛrɛ k'a fɔ sanu waati laban in na kɔni sanu bɔyɔrɔ in kɔni a yakubayara
a bɔra sanu bɔrɔ ncini na a kan ka kɛ sanu bɔrɔ belebeleba ye o hukumu kɔnɔna na sa min ye koraliside n'ale tun bɛ allié gɔdu maaw bolo k'o bɛna feere o feere kɔnɔna na sa maa minnu bɛ yen n'olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka cɛsiri kɛ ka se ka ko in sigi sen kan olu y'a yira sa k'a fɔ ko bi ko sanu bɔrɔ in kɔni a musaka n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen ani sanu hakɛ min bɛ a dugukolo jukɔrɔla la o t'a to cogoya si la a ka to a cogo kɔrɔ la n'o tun ye sanu bɔrɔ ncini ye a na kɛ sanu bɔrɔ belebeleba ye sanu bɔrɔ belebeleba min bi ni hakililatigɛw la ani jateminɛw bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko 8 buruburu 8 o kɔni tɔni o sanu de bɛ sɔrɔ a yɔrɔ la bi n'o bɛ yen n'o kan ka se ka labɔ aliyɛdi ale kɔni y'a ye o senfɛ sa k'a fɔ ale kɔni min tun b'ale bolo o tun ye sanu bɔrɔ fitinin ye wa sisan ko k'a yɛlɛma ka kɛ sanu bɔrɔ belebeleba ye o la sa koraliside ale na kɛ sanu bɔrɔ min ye n'o ye belebeleba ye o bɛna feere maa min ma sa o ye LCG Exploration Mali olu de bɛna o san ka kɛ ni sariya min sigilen don sen kan sanu ale ni dugujɔrɔ nafaw bɔli an ka jamana kɔnɔ yaasa u ka se ka lawaleya ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko biennale min bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ k'a bɛ ka taa sariya minnu kan k'o sariyaw kan ka falen Mali jamana ale ye jamana ye seko ni dɔnko jamana don o yirala an ka jamana tutigɛbaaw fɛ kabini san 1960 san fo kana se bi ma o la sa seko ni dɔnko k'o don sen na sa olu kɔni ye fɔlikɛ jɛkulu sigi an ka jamana kɔnɔ fɔlikɛ jɛkulu olu sigira semaine nationale fana sigira sen kan san 1962 o de kɔfɛ sa o yɛlɛmana ka kɛ semaine nationale de la jeunesse ye san 1970 k'o kɛ biennale fana ye an ka jamana kɔnɔ bi biennale taabolo n'a yɛlɛmaw ka se k'o sigi sariyakisɛ kelen kan marabolow la bɛɛ lajɛlen ka se ka taa kɛ marabolo bɛɛ lajɛlen ni Bamakɔ kɔnɔna na sariya in bɛ tali k'o la yɛlɛma minnu bɛ don a la sa yaasa biennale yɛrɛ nafa min bɛ sɔrɔ a la o ka se ka kɛ ka baara kɛ k'a donna nin bɛɛ lajɛlen na ministre Bamu Dafe fɛ ka ɲɛfɔli kɛ min ye sariya min talen filɛ n'o bɛna biennale artistique culturel sigi an ka jamana kɔnɔ a b'a to sa biennale munumunu salo min bɛ kɛ n'a ye ka taa marabolow la ani Bamakɔ kɔnɔna na o ka se ka ɲɛfɔ ka ɲɛ tɔnɔ minnu bɛ sɔrɔ a la olu ka se ka ladon min ye tɔbɔtɔli baara bɛ se ka kɛ ka kɛ ni min ye malidenw ye laɲiniba min kɛ u ka gɛrɛ senfɛ ministrew ka baara bolodalenw n'u ka baarakɛlaw hukumu kɔnɔna na sa conseil des ministres ministre de l'administration territoriale ale y'ale ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko an ka marabolo 2 bɛ yen Jalakɔrɔji ni Safo ko olu cira ka bɔ yen pewu ko sabula ka da mun kan min ye Safo ni Jalakɔrɔji ye a maire olu kɔni kangarida kun kɛr'u ye a mɛnna ministre ka kɛ ni marabolo sariyaw sigili ye u kun ye bataki bila u ma ko k'u ɲɛfɔ ɲɛfɔli bɛ tali kɛ min na sa o ye dugukolo ŋarakili ye ka taa don marabolo sigiyɔrɔw la min ye maire dugutigiw sigiliw ye ka yɔrɔw datugu n'o ye kɛnɛya baaraw ye ka sariyaw ta u yɛrɛ ye sariya minnu n'o tɛ sariyaw bɛɛ lajɛlen bato sugubulon dancogo la an ka jamana kɔnɔ o de la sa min ye Safo kɔni ni Jalakɔrɔji ye ale mairie 2 k'olu cira ka bɔ yen pewu n'o ye conseil ye ka kɛ ni sariyakisɛ 10 ye min sigilen don marabolo sariyaw kunna an ka jamana kɔnɔ ministre min bɛ baarako kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko min ye ɲɔgɔndan min bɛ yen ni o musaka kun bɛ ale bolo salon ko a ka musakaw la k'u bɛna o ɲɔgɔndan kɛ yaasa ka se ka maaw ta faso ka baara la ɲɔgɔndan in sa ko a kɔni tɔgɔ sɛbɛnni ni maa min b'a fɛ i sen ka don a la o bɛ daminɛ janvier kalo tile 17 o tun tɛ kununko ye sa wa maa 848 jɔyɔrɔ o de bɛ u bolo min ye jɔyɔrɔ 75 ye o kɔni o bɛna kɛ ekɔli min ye n'o ye ENA maaw ta ye min ye 72 ye sa o kɔni bɛna kɛ concours direct ye salon ta min tɔ tora o bɛna kɛ o ye a y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu kɔni b'a fɛ sa ka ye concours in kɔnɔna na sa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u ka sɛbɛnw dili daminɛ kabini janvier kalo tile 22 ka taa bila février kalo tile 21 nata in na Bamakɔ centre de concours min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na wa maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ marabolo kɔnɔ Kayi Sikaso Segu ani Mopti ni Tɔnbukutu ni Gawo olu bɛ se k'u da marabolo minnu tɔgɔ ma fɔ nin ko in na sa ni maa min ka surun yɔrɔ min na ni yɔrɔ min ka di i ye i bɛ se ka t'i ka sɛbɛnw da o yɔrɔ la yaasa i sen ka se ka ye min ye ɲɔgɔn da in yɛrɛ ka se ka taa faso ale ka baara la sa k'o bɛ daminɛ avril kalo tile 5 ka taa kunta avril kalo tile 20 o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ marabolo kɔnɔna na n'o o ye Kayi ye Sikaso Segu Mopti Tɔnbukutu ani Gawo ministre min bɛ kuranko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa ka fɔ ko jɛrɛ belebeleba bɛna sigi sen kan min ye ba Senegali ye ale lawaleyali hukumu kɔnɔna na Konakirikaw fɛ yen jɛrɛ in ye u ka jɛrɛ 77nan ye a kɛnɛ ka sa ko k'ale kɔni bɛna taa ka taa kuma yaasa Mali degun minnu b'a kan min ye ba in ye sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ min ye maa mafɔlenw ye olu bɛna kɔn ka baaraw kɛ ka bila ministrew ɲɛ
mali ministre ko sa ko ale kon mi ta ko sabla mi o MVC bi de gumbe amara ka tugo anako ka tugo de gun chama be akonna na akeni bibi na baraji ba sabamba an fe ya no e manantali ni fili ni gwina e kana ta dan gele ke ya sam mali ga hakko be saka to ko na tugo mina ministre mi me ni ale be muso de ani duguna ale conseil de ministre la donna saka ko 8 mars na tai ko bina na ka o shi bisawan kele na yi mali muso ko olubna na wuli ga joge ka nyine jega jamana fantan nani bela jelen fe ya sa u joni yoro muso ko fin tugo mina barain ale tabulula ko nyilanta ko ni ko abaro bela jelen na ta ke kuchala ka u fi ni nye marabulo to bela jelen ko na fa bina na saka ke olu ro bela jelen na ani cercle bela jelen ko na ministre mi be se ko ni dongo kuna ale conseil ministre la donna ka ira ka fosa ko jere belelo ka ngata ke jira ka u fi no ye conférence islamique ale tagotan sabanai barai abe talike mina sa yoro ma fale mun be no be sekata islam dine mauka ni la gen sefe ko kabini samba fla ani tani nani mali koni abe ta jeren kenega mali be kuma chaman fo minye anga yoroba mun be no e bato ga yoroba yo o tambe bi yo ta ko fra uka sebe mun ba ira ka ko yoro la ko donu jere ta ko tan sabana mun ka to flene sa no ka nga ka février kalo tleta ani fla tleta saba na ke jira ona ke sababu ye mali ka taa dɔ fara a ka maaw kan ka dɔ fara a ka jɔyɔrɔ kan ka dɔ fara fana a ka yɔrɔbaw kan minnu tɔgɔ bɛna na sɛbɛn diɲɛ silamɛw olu ka tɔnba o hukumu kɔnɔna na ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna sa ale conseil ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko banaba minnu b'an fɛ yan ko min ye o banaw ye kuma tɛ coronavirus ma k'ale kɔni jɔra kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan min ye dengue ye sa o bana fana kɔni o fana jɔlen don nin waati na ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan jamanakuntigi ko sa ko min ye bana furakɛ o ka fisa ni bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la tanganaw ko k'o ta conseil de ministre ale sɛbɛn fa sirila janvier kalo tile 17 san 2025 secrétaire général du gouvernement n'o ye Birama Kulubali ye mali ale ni baɲumankɛtɔn minnu bɛ n'olu bɛ hinɛ hukumu kɔnɔna na ani ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na o ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye senfɛ sa ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ale tun bɛ yen n'o ye colonel Asaba Jalo Ture ye dɛmɛbaga ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaw tun bɛ yen Nations Unies ale yɛrɛ tɔgɔ la sa maa min bɛ yen n'o kɛlen don ka kɛ n'u ka dɛmɛ kow ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan premier ministre ko ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo min ye fɛɛrɛ min sigilen don mali kɔnɔna na san 2020 ka kɛ ni laɲiniw ye dɛmɛ minnu bɛ se ka kɛ maaw ma kuma in ye tali kɛ o la premier ministre ale ye a ka maa bisimilalenw bɛɛ lajɛlen lamɛn baara minnu b'u bolo ka se ka maaw dɛmɛ ka bɔ degun kɔnɔna na kuma tɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw degun minnu bɛ ale ni gɛlɛyaba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ maaw yɛrɛ balo maaw ka balo an'u ka dayirimɛ ko ka taa se u ka sigiyɔrɔ ko ma sa olu bɛɛ lajɛlen ko bɛ a kɔnɔna na sɛbɛn kɔnɔna fana lujuratɔw jɔyɔrɔ ka bon musow ale ni denmisɛnw ko ka se ka ɲɛsin olu ma maa minnu bɛ fana n'olu ye degun sɔrɔ kuma tɛ musow ka baadɛmɛ dasili hukumu kɔnɔna fana ko dɛmɛ kan ka ta ka se olu ma waleya in bɛ tali kɛ min na sa o ye ka se ka fɛn di maa ma i ka balo n'a ye k'a sɔrɔ degun minnu bɛ u kan i bɛ se ka olu latɛmɛ cogo min na min ye dolari wari miliyɔn 771 buruburu 3 musaka in kan ka bɛn o de ma i n'a fɔ coordinateur min bɛ yan n'o bɛ Nations Unies tɔgɔ la ale y'a ɲɛfɔ cogo min n'o ye Kassim Njayi ye a ko sa ko kɔni bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ maa minnu bɛ bi ni olu y'u sigiyɔrɔ bila n'u bɛ jamana kɔnɔna na ani minnu bɛ jamana kɔkan na ka se k'a lajɛ sa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na u lasegili ka na mali kɔnɔna na k'u bɛna o kɛ premier ministre a y'u fo k'u waleɲuman dɔn waleya min filɛ nin ye o bolo n'o bɛ tali kɛ yiriwali la bɛn ni keleya ɲini na yaasa malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na a y'u fo maa minnu bɛ dɛmɛ hukumu kɔnɔna na fana a y'a yir'u la fana k'a fɔ k'u cɛsiri k'u jija yaasa maa minnu yɛrɛ bɛ degun kɔnɔ olu bɛ se k'a sɔrɔ cogo min ministre min n'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ fana u ka jɛ ka baara kɛ maa si kana taa i kelen kelen na k'a fɔ k'i bɛ taa baara kɛ tuguni bɛɛ ka don kuluba kelen kɔnɔ baara minnu bɛ u tɔgɔ la an ka jamana kɔnɔ ale ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ISC ministre minnu bɛ pankuruko kunna sa olu ka lajɛ filanan o kun cɛra an ka jamana kɔnɔ lajɛ in ale y'a to u ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan fɛɛrɛ ninnu bɛ tali kɛ mun na sa u ka bɛn min ye don in yɛrɛ sa n'o o ye ɲɔgɔn ye bɛ kɛ san o san a ka dɔ bɛrɛ la ka sɛbɛnw k'a la u y'a yira fana k'a fɔ fana ko min ye fɛɛrɛ bilana sigi sen kan baara taabolo ka se ka o bɛɛ lajɛlen dantigɛ a kɔnɔna na pankuruko ISC yɛrɛ tɔgɔ la ko k'o sigili sen kan k'o kow kɛ u y'a yira fana k'a fɔ min ye bɛnkan sɛbɛn bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ baara kɛcogo la fana o ka tɛmɛ technicien olu ka bolo fɛ yaasa pankurujigi kɛnɛ minnu bɛ ISC kɔnɔ olu ka se ka dɔn pankurujigi kɛnɛ minnu fana bɛ yen bi bi na n'olu ladɔnnen don olu ka sɛbɛnw ka se ka sɔrɔ u ka se ka baara kɛ cogo min na
wa min ye IEC jamanaw ye u bɛɛ lajɛlen ka jɛ pankuru sɛbɛn kelen na min bɛna se ka sigi jamana ninnu kɔnɔna na fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ sɔrɔ maa minnu bɛ bi jamana minnu bɛ bi n'olu nana i n'a fɔ Chad ale ni Togo olu sen a ye nin baara ninnu na kosɛbɛ a ka kɛ kɔlɔsiliw ka bɔ a la min ye pankurutigi kɛnɛ minnu fana bɛ yen n'olu lakodɔnnen an ka jamana kɔnɔ fɛn ka ɲini olu ye ka se ka certificat k'o di u ma u y'a yira sa k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa jamana saba in ni Chad ni Togo olu ka bɛn sa ka se ka sɔngɔw fana jigi kosɛbɛ min ye u ka sɔrɔ ko la pankurutigi ko ale ni pankuru ko ta na sira fɛ baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kun cɛra sa jamanakuntigi u taara kɔmasegi baara kɛ ale ye minisiri min bɛ baara ko kunna an y'ale ka kibaruya fɔ o ye k'a yira sa k'a fɔ ko ɲɔgɔndan kɔni bɛ min ye jɔyɔrɔ 773 ye o kɔni bilalen no sen kan sa ka kɛ ni maaw ye maa minnu ye catégorie A B BD B1 ani C olu bɛ se ka o baaraw kɛ fan bɛɛ lajɛlen na maa o maa bɛ sa kɔni kɔni bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan sa Kayi ani Sikaso olu gouvernement la u bɛ se ka t'u ka sɛbɛnw da ye Mopti Tombouctou Gao olu bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen don kabini janvier kalo tile 22 ka taa se février kalo tile 21 ma Lazara waati wa min ye concours in ye fana a bɛna kɛ avril kalo tile 5 ka taa kuncɛ tile 20 Kayi Sikaso Segu Mopti Tombouctou ani Gao ni Bamakɔ kɔnɔna na maa min bɛ sa ne e kɔni tɛ nin yɔrɔ ninnu na sa yɔrɔ min ka surun i la walima yɔrɔ min ka di ye i bɛ se ka t'i ka ɲɔgɔndan sɛbɛn bila ye yaasa i sen ka ye nin ko in na walayi nin bɛ dan sigi an ka tilegan in na kibaruyaw la sɔɔni sisan min ye festival Sile Niger ye ale baaraw kan ka daminɛ Kurumo karili o bɛ kɛ bi conférence de presse de lancement n'o bɔra yen sa min ye baaraba minnu kan ka k'a kɔnɔna na an n'olu dɔn sini ni Ala sɔnna a ma an na segin nin bɛɛ lajɛlen kan a n'an ye min fɔ maa minnu bɛ yen bi n'u bɛ degun na Segu GDSM ka usine kɛrɛfɛ la du minnu tɔɔrɔlen don du minnu bɛ degun na ni gɛlɛya bɛ ka s'u ma u ka degun u y'a yira k'a fɔ ko u tɔɔrɔla u sɛgɛnna laɲini minnu b'u fɛ u ni GDSM maaw fɔlen don k'u ɲɔgɔn kɔ kun min na an na se fan fila bɛɛ lajɛlen ma ka kuma d'u ma yaasa mɔgɔw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na nin bɛ dan sigi bita la a k'an bɛn waati wɛrɛ. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17